Adan so ani ko ani ta ni shishi ani mugu ani goni ani marfa ani abedo ani ko abono sit bamada city kan legi ani ko nga foli ba ye bon aya abonné ka caya ka partager ka caya ka aimer ka caya bon reseau bi ka di ko mun na n y'a sɛbɛn page kan bon ka mɔgɔw dɛmɛ mɛ saba kɛ ka mɔgɔw i n'a fɔ n ti fura bɔ mɔgɔ ye n ti laligɛ mɔgɔ ye n ti baarakɛ mɔgɔ ye foyi mɛ n bɛ reseau di mɔgɔ ma ka mɔgɔw dɛmɛ n m'o de kɛ puis kilisi fɛnɛ an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw kɔni bɛ kilisi kɛ an mɔgɔw y'a fɔ an ye cogo min na dɔ bɛ se k'i to yan ka kilisi kɛ sisan kilisi dɔrɔn a bɛ se ka sira ɲugun n'a ye kilisi kumakan kilisi dɔrɔn a bɛ se ka muso sama ka na exemple a bɛ se ka mɔgɔ sama ka na awɔ tiɲɛ don i b'a kɛ dɔrɔn a tigi a bɛ n'a kɔ don yɛrɛ bɛɛ u bɛ yen k'a sɔrɔ i ma taa kaburu la ka fɛn kasange wolonwula kɛ ka jeni k'a sɔrɔ o si tɛ a bɛ kilisiw kɛ force min bɛ kilisi la kumakan na force yɛrɛ hali buda ninnu ni fɛn ninnu olu bɛɛ ye kilisi u bɛɛ bɛ kilisi de kɛ o kumakan wala a dan sɔgɔni ko ani tan sira ɲɔgɔn kɔni kilisi barika b'a la toro mɛ ni fɛn minnu fɔra n'i y'olu kɛ i bɛ to k'olu kɛ kɔni nkalontigɛ ni fɛn ninnu u bɛ kilisi na ka si ani ko ani tan sira ɲɔgɔn kɔni bon n b'a yɛrɛ page youtube kan n bɛ ka nin fɛn pour que mɔgɔw k'u yɛrɛ dɛmɛ n ti fura bɔ mɔgɔ ye n ti laligɛ mɔgɔ ye voilà n ka sira tɛ ka laligɛ mɔgɔ ye n ka sira tɛ ka fura bɔ mɔgɔ ye n ka sira tɛ foyi la n bɛ recette di mɔgɔw ma mɔgɔw k'u yɛrɛ dɛmɛ voilà o de don Amari Jalo Bamada City le Guy le magicien Amari ne de don a dan sɔgɔni ko ani tan ni sira ɲɔgɔn kɔni